walasa ka nin don in ale ɲɛnamaya baɲumankɛ tɔn minnu n'olu ni USAID bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani l'Amérique jamana ka lasigidenso n'o ye ambassade ye u nana ni jaw ye o ja ninnu o b'u ka baaraw de yira Mali fan 14 o bɛɛ lajɛlen na u ka cɛsiri u fora o la Richard Kimball fɛ n'ale yɛrɛ ye USAID ye o ɲɛma dankan ye. An b'aw fo a ka dongo don cɛsiri la malidenw ye an b'a dɔn k'a fɔ aw caman bɛ yen a n'aw ka denbayaw aw yɔrɔ ka jan kosɛbɛ nka o bɛɛ n'a ta aw cɛsirilen don walasa malidenw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na. Nin kɛnɛ in kan Mali minisiri min ɲɛsinnen don kɛnɛya kow ma ani ɲɛtaga o sabatili ye n'o ye Colonel Asaba Jalo Ture ye ale tun bɛ kɛnɛ in kan ale yeli kɛnɛ in kan sa Rachna Koronen n'ale ye l'Amérique jamana ka lasigiden ye ale ko b'a yira k'a fɔ ko Mali ani l'Amérique jamana u bolo u bɛ ɲɔgɔn bolo wa u ka badenya o sinsinnen don kosɛbɛ. Rachna Koronen adamadenw dɛmɛni kuma tɛ se ka fɔ jamana ɲɛmɔgɔw kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministère min jɔlen don ni kɛnɛya ani adamadenw ka ɲɛtaga ye dɛmɛ ninnu de b'a to an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ baaraw bɛ nɔgɔya Mali ani États-Unis. walasa nin baɲumankɛ tɔn ninnu n'olu bɛ t'u jɔ fo 40 ani a kunkanfɛn na u ka baara u kana yɛlɛ ɲɔgɔn sen kan a ka kɛ baara ye mun bɛ se ka nafa lase malidenw ma minisiri min ɲɛsinnen don kɛnɛya kow ma n'o ye Asaba Jalo Ture ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛ lajɛrɛ kɛ sangaw la lajɛrɛ min b'a to u ka baaraw o sigili sen kan koɲuman o bɛ latigɛ an k'a lamɛn. An bɛ dɛmɛbagaw fo a bɛ wagati jan bɔ sisan ministère min jɔlen don ni kɛnɛya ani ɲɛtaga ye ale ye baara kura boloda kelen baara an y'o dabila an bɛ jɛ ka baara de kɛ ɲɔgɔn fɛ ani ka hakilina falenw kɛ walasa an bɛ se ka ɲɛtaga ɲuman sabati jamana kɔnɔdenw ye. Nin baara in kɔni kuncɛtɔ minisiri Asaba Jalo Ture ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko camancɛ fɛ u kɔni u bɛ fɛɛrɛ dɔ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa nin baɲumankɛ tɔn ninnu u ka baaraw k'u dɛmɛ o la walasa halisa malidenw u ka se k'a tɔnɔ sɔrɔ. Mohamed Daɲoko VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.